bɔ Ramsès de kumana zaban feere ni turabuden kan n'i ye zaban feere caman bɔ i b'a don kolon kɔnɔ ka furuki k'a da tile la n'a jara i bɛ turabu fasotigi Idirisa fasotigi i b'o sɛbɛn siyɛn kɛmɛ siyɛn tan ni kelen Baduso den Mahadi i b'o sɛbɛn siyɛn kɛmɛ siyɛn tan ni kelen Garisɛgɛ den Adama min bɛ ci kelen fila wɛrɛ fila i b'o sɛbɛn siyɛn kɛmɛ siyɛn tan ni kelen turabu Niso den siyɛn kɛmɛ siyɛn tan ni kelen i b'o nasiw fara ɲɔgɔn kan ka zaban feere k'a la ka kasatigɛlan k'a la ka mun i farikolo la i tɛ tile 45 sɔrɔ fiyewu i bɛ dawula sɔrɔ i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ i bɔ cɛw kɔfɛ i bɛ bila cɛw ɲɛfɛ wa ka o kun cɛ ni bana ye ni fasala bana mɔgɔ min bɛ yen ni fasala bana minɛ y'i minɛ f'i paralizera zan ye furaburu zaban furaburu de b'o furakɛ k'o bɔ mɔgɔ la pewu i bɛ zɔnɲɛ ta i b'a kuru tan naani ɲini o kuru tan naani na i b'a tila ka kilan kelen n'o ye kuru wolonwula ye k'o don daga kɔnɔ o bɛ tobi don o don i b'o ko i b'o min tɔ kilan kelen i b'o tile kelen tobi k'a tobi fɔ wolonwula ni wolonwula dafara i b'a ɲaga bɔ ka ji nɔnɔ k'a la daga kɔnɔ k'a tobi ani sɛgɛ min bɛ kɛ to la i b'o k'a la k'a tobi f'a bɛ gɛrɛgɛrɛ n'a gɛrɛgɛrɛla i b'o kɛ k'o kɛ tulubara kɔnɔ i bɛ to k'o mun dɔ in i b'o tobi i b'o mɔ i b'o ko k'o min ni hali ni i fan kelen salen don n'i ye nin kɛ i tɛ tile 21 sɔrɔ fiyewu yɔrɔ min désactivé don fo k'a activé